Aye foni taturu be tere kungolo erela omo jaloke orbo jaaye jalata ni tere be boli dora sa kodo awo srabe de muso kono rela sra kono de besida omo ni diniga observe kita joko manau kok duma nama ko le ko mo be te muso ko no era de la ala kene sra kele ko mo ka sra wala ko ma na asal halu illa rabbi alamin ko me bi ale mo ma fara be do aba mo anyara la abage kina minga tol tala ne ki ko de ka tala jogo ale se ko mo ka pele la de ma ko no kama problem tola ini asakira na umugaso ako kama de woro domina kemi ya mtu de sola ka baka ko kali ni salu wari na te ifara ta yoro na teu parce que ikala nene do civilisé lo ni bo civilisé na ka do kala na ifara ni lo ni du kala ko wai do woro ini kala yinde Jeli sonaro de mobile clé ba moro ya doka mobile clé mo mi ga mobile buruna clé flyer na be ni na beta na iso wa bi fi ere de ma mobile kono e kia ka purani makawala fa manasa makawala fa manasa
Macam ni filosofi manja. Umujan. Apa alhamdulillah Arabi Arabia. Aku ujan mah. Johnny nak fly. Umu nak fly. Aku sama nak farila. Ini dia wolo. Marisa. Sami nak ni hera ujala. Kan Johnny nak mari ini ke. Ini masuk mati mai kali ku Islam. Kasam nak kalah mame. Sami balo. Sami fere. Sami Ramadan. Nama pada dia ujan apa alhamdulillah Arabi Arabia. Iku ujan. Dia boleh ada kemana di sini. Kalau aku nak beli kosong ada beli. Kemudian sia, ada baru sia. Kemudian sia, ada sidu sia. Mama ni kita kan dia kodoye. Kemudian aku alhamdulillah Rabbil Alamin. Kalau saya ini kali kalau pun dia tu, kita dia bukan aja. Ada yang lebih murah. Jadi dia wele, dia boleh kamu ini macam mana yang hujan ni wele. Mana nak kaya di doni? Asal sudah, namo. Alasan umum dia yang benar. Yang banyak lo dia ni. Alasan yang awai kaniza. Namo. Tidak sih dia ni benar. Saya tak kita dia ni benar. Umum ini ala dia fu. Ala barikada. Umum ini tak ada hukum di sini. Ala fu itu ala barikada. Umum jangan kulur kemana. Ame biar sini ke ala bolo. Che kabiri ala bisa wala ya buliche ko umu ban mauliche umu teruliche mo wakala ke sokola ala sande hari ne mi ay bi boyo ni kala gidi sigi jamana ka ti baba ni ko mu dino mauliche ala sande ala yiso ima waso Yakumade, Alayso, Ima Waso, Umi Besami Kene, the wedding Bagera, Akara Alaya, Akara Kiranya. Madam Johnny, let it be. Basabude, he has Salusa Yamu to Fracasonde, Tamanamani Boki. Sita sita de. Dia dua udah kini ni. Isi ratu mana alat dia sih. Jadi kalau apa ya? Aisyah, umujan gas agak pun dia guna kedua bina. Asakina, dia yang tu. Jo mama jo. Aisyah, sekarang dia guna kedua bina. Asakina, dia yang tu. Oh, siapa lagi? Aisyah berarti. Jo mama jo. Umujan, no dia fiesa. Dia selalu sana yang tu berwabi. Ijo, mana si ijo? Apa dia ada komisi? Apa yang tu selalu ni? Aisyah berarti mah. Ba warki mah. Dia dah dikasih dia warki dekat dekat tu. Umu dia ngolo koi. Mami Israeli. Ada guru dekat domina. Umu ngolo tu dekat setina. Umu Johnny ni afo. Kate msosife fona kile. Motulike kumolo aya foni chikisa foni kala. Kule kifu umu ya. Ala neto kama faka kumate menanika. Iye mfoni mai. Ya mtu. Ke kumolo kumebini. Ke kumolo bekasatila. Ne kumolo bekasatila. Dia udi kasati. Awo, Alate. Alate. Ba ka ko kamera ke. Jabati ya ko bechi. Aoche. Awo. Umu Johnny Bobo kifu. Ko wanda iye mfoni mabali ko. Iye mfoni na. Si afala balonene. Abisira. Ala saribe saraba. Ami kaboko diwari. Falilo ay sabali doni. Nega paduran. Na mo lawari. Sona kase demu ni ba. Na mo. Umu ngakone benge domi na kana jalo laya. Na mo. Nede ya sumunya do bebe sabake yusa sabuna. Kalo jola. Lagara kaya joni. Dei na wolo bakati ni na mabinsira. Na mo. Umu madamna. Na mo. Umu yele wele tukuni nena na kana sumuke. Na mo. Ana na bola. Na mo. Babani. Na mo. Mogo do be dendo paka nyakate. Na mo. Kade wolo. Na mo. Dete kife. Na mo. De
yɛrɛ ka jeli ne asakira ne tɛ jeli ne ma wo ye kalo dɔ la namo mɔgɔ de bɛ ja dɔ ye mɛnɛ i tɛ ko i bɛ koya dɔ fana ye namo sirani k'a barika madame Sisogo i bɛ koya jɔni ye salagare ni a tɔgɔ de ko Fimani namo k'a barika sen fila la namo Fimani mami sira namo k'a barika kumakan duman na namo k'a barika n'a ye ɲɛ ko ayi y'o ne ba a ka di ka tɛmɛ sanu ni wari kan kalo dɔ la o tuma na an bɛ denmuso kɔɲɔ ko de la ko ne ko didi kama sira la patron a ye kɛmɛ n'a ye. Kati baba, kau ni barika de. namo Kati ni bawa dah kumala. Ne bɛ umu bolo bi. Ala barika jogo in fili filɛ. Mɔgɔ si tɛ umu jɔn dɔ ne bɛ k'a kan bɔ. Ala bɛ umu jɔn nin dɔn. Kau ni ni barika de. I tɛ umu jɔn nin dɔn i b'a fɔ ko siraba da la fɔlɔ. I tɛ umu jɔn nin dɔn i b'a fɔ ko ba fa ci. I tɛ an ka nakama. Ani an bɛɛ ka nakama ni mana jɔn. Cɛ bɛ cɛ jɔn de kamana kɔnɔ fila ni fila. Ne bɛ se ka umu fɔ nin kɛnɛ kan ne bɛ jɔn de fo. Jɔn ni ba de ba a don min na a fana umu jɔn de tɛgɛ kɔnɔ. Ni nɛnɛkali ka dumuni kɛ ɛri sera. Jɔn bɛ baarakɛyɔrɔ bila k'i sigi ka taa ka dumuni d'a ba ma. N'a ba banna k'a t'a dun a bɛ umu jɔn wele umu de bɛna nɛnɛkali tɛgɛ k'a d'a kun kan ka dumuni kun nɛnɛkali kan. Nɛnɛkali umu ne de b'i dɔn. N'i y'a k'i buramuso ye i buramuso tatɔla ko umu ko ala tɛ fɛn minɛ k'aw fɛn minɛ u fa ye. Umu ne bɛ mun de kɛ yen nɔ nin kɛnɛ kan ne kɛ jeli ne e de fana ko ye ne kɛ. I ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'i ka baarakɛla ye. An baarakɛla bɛɛ ko ko k'i fo ko da t'i la. Ne bɛ nin jɛŋa tigɛ kɛ walahi ba de ala s'i ma. I tɛ foyi den. Muso fɛnfɛnbali den. K'a kɛ ala ye k'a to ala ye. O de den sigilen filɛ. I tɛ foyi den. Ni su sera ɛri dɔ ma jeli muso dɔ kan bɛ sisi de ka taa fɛ nka ne ta tɔ bɛ diya de ka taa fɛ. Kana mama ɲa ko ne bɛ ɲama bɛ jawa. Kana mama ɲa ko ne bɛ digi wele ne jalo jeli. Mɔtɛri min bɛ bɔ bana dɛ polisi mɔtɛri de don a bɛ ɔkumante de ka taa fɛ sira dɔ ayi. Ala ne y'a di ma c'est un don pour toi ala de y'a kɛ mɔgɔ tɛ se mɔgɔ tɛ se umu jɔn Modibo a ye jigin dɔɔnin s'il vous plaît. namo Umu ne kɔni b'a dɔn diɲɛlatigɛ la cogo kelen b'i la ala m'a di bɛɛ ma. namo Baba i b'o cogo dɔn wa? namo O de ye sabali kalo dɔ la sabali. namo Den ni muɲu ye dɛ min ni sabali de ye k'a se t'u ye k'a to ye. namo namo an ka taa namo Sira namo umu ni m'u ye denmisɛnninya kɛ mɔgɔ ma deli k'a fɔ k'a ye na umu jɔn ni mɔgɔ fara ka bɔ ɲɔgɔn na kɛlɛ la surtout a kɔrɔbayalen sisan a bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ o de kan ne ye. ne ko da di mani somo an ka na dari kɛ dari pamete Sani Papa Papa yeah bozo de koro bi wila somo da lo be di umudi oh et je me dis là où il était
nyini mama tili ye mani mo ma yi fa de mani ye ma te tili ye fe iti fa de na ba ko ya te ye me fola ye de mo ye mama ni be di ka de nyini me abi nyini ke isi ye asada mo be mi de ko mo ya ma ta jara jari flow e yo ma ta koi Kenya hado kada rawa kijila ibe musame wala rawa kijila ida hado baisi kama kona mabotugo iya lugada ida dubayoro ele musame ki ashidi yene nyakote mimbe sembina botaku ai ashidi yake nyambo yake ala te badi yema namo kumoja fanya fantene mabe se ka barka soro iba soro ibafe me barka ni fo fara ne nyonga o be se ka pe me ano chama ye mama ko ya da ala wa baro chama kumba o ka soro barka ku pe do kitwe ibo ko do o ba soro ne unga ni ke mai ifo da barka iba soro me ka to asire ko ina ngedi ku ina ngedi Yes,
sigilen filɛ fakoli mɔden jamujanfoli ko ni barama ni ko ni bara nanzara da a bɛ nɛɛma sɔrɔ a baw de sigilen filɛ dɛ a taara ka cɛman saba de dɔbɔle ala ye saba ka miniti minɛ ka kelen to o kɛra o bɛ Itali bi awɔ Asew ka musokɔrɔba de filɛ ko ka kumujɔni fo ko dante kumujɔni na kunu kumujɔni bɛ sigi la kumujɔni de b'i sɔn kinibolo la numanbolo to bɔ a kalama baro wɔɔrɔ tɛ sukaro tɛ ji tɛ wari tɛ fini tɛ bonya tɛ karama tɛ k'a bɛɛ kumujɔni kumujɔni ko kuma t'u da Asew mɔgɔw ko kuma t'u da k'u bɛ duwawu de k'i ye mami sira tatɔ filɛ k'u minɛ e sigira cogo min na yala dama ala kama ne sigi ala k'a to munnu na k'a to sabali la kumujɔni i hinɛna fantanw i yala ɲɛ cogo la cogo min na walayi i ye denw de wolo a bɛɛ bɛ ɲɛ a bɛɛ bɛ maka ye musokɔrɔba y'o de don danfuramuso de don da kogo lase a kɛ tɔ bɛ kuma la sani na mama. kumujɔni i bɛ cɛla dɔ la i kunna wololen k'i t'i da muso la fɔlɔ tɛ muso la cɛ min b'i kan o de b'i valoriser jɔnni b'i ta ka dɔ fara i valeur de kan jɔnni min b'a ɲɛ jɔ i ka sɔrɔ la k'i furu ka k'i balimaw fɛ k'i furu ka kɛ kalandenw fɛ n'o tɛ ni cɛla wolo y'i furu mɔgɔ min b'a se ka dɛrɛ dɔ da la o b'a fɔ ko kalandenw bɛ garijɛgɛ minɛ de jɔnni b'a ɲɛ dɔn i ka sɔrɔ la i cɛ fila i yɛrɛ fila mɔmi cɛ fila fila ko saba dɔ fara anw ye numu de ye fo i ka fila dɔ ni numu tɛ fo i ka numu yɛrɛ ni fila tɛ a ye fɛn fɛn i ka layiru n'i ka npogotigiya de y'o kɛ n'o tɛ ne ka se ka furamuso de fana fara ɲɛma munna i ma den i bɛ ɲini ne ma tɛ Selemani de ko la Kalajalo den ne tɛ Selemani de ko la Umu n'i ye ci bila Mamadi ma n'a kana diya kɔɲɔ kɛ kuma banna Mamadi dɔgɔ i kuma da Umu n'a k'a lamɛn dɛ. Mamadi i b'a fɔ ne baden n'o ye Umu Alasani Jalo ye Bayisu den ani Karatu den maa dɔ bɛ yen i bɛ ɲa papa kɔnɔ i bɛ ɲa baso kɔnɔ i tɛ ɲa furu yɔrɔ la Umu b'u ɲa ka furu yɔrɔ kɔnɔ furu yɔrɔ tigɛlen f'i la k'i ɲɛ i ba tɛ maga ni badi de kan o bɛ bɛn k'i ba dɔgɔnin ɲɛ bɛ maga ni badi de kan o bɛ bɛn k'i ba kɔrɔkɛ ɲɛ bɛ maga ni badi de kan o bɛ bɛn ka tila a n'a cɛ ye ɲɔgɔn bolo minɛ ka t'u cɛ da maga ni badi de kan Umu e ko k'ale ka mun ye sa denmisɛnninya la e ko ala ka mun ye i bɛ sama kɛ silen f'i kɛrɛfɛ mɔgɔ t'i gɛn ka bɛbɛ kɔ i ni bɛbɛ bɛ yen denmisɛnnin ka bɛbɛ t'i ma bɔ hali n'i kɔrɔ fana jɛra n'o ye Mama Alasani Jalo ye a bɛ farati sira bɛ farati n'o ye Mamadi ye hali n'a ci a bɛnnen don dɔrɔn ka bɔ hali n'i sɔrɔ ne bɛ kɛ an bɛna fɔ a ye ayi. a ye wuli Asani ka nin Mamadi an bɛ Mamadi de wuli la. Alo koma ne don kili da wala yɔrɔ kelen. Amisina kontante wera, ifila miye ni mamuso ni wele, abena wa, akabali gabera fila muso selenya abena mane. Omo kajeli muso yenye wabane kote. Alina na sakile ama ikajeli yenye. Kajeli muso solide na bebe sababu yado. Kuna kani matomani. Alaba tunaila didika. Mono kame na telina mana mucho. Yamare kone na didika. Omo jaba na muso. La camarada diriga, marabosora, me moraira la diriga. Madamo Johnny Basagode
muso. Ana bola jeli muso do ko afile. Mada bo jeli muso so asagida. Abari kamilio chama chamana. Wari be mo do feta bolotila. Mama asagida.
ani mari sedu kone na fakile bakile na olude ni madani chekina ni madani kila fakile ani emeni bone ibara kafaka bora chiki weshi hakina torele ibara kafaka bora chiki ka ko yela salamone alu kamara de musulmo kamara kajere muso asibiya bala ida de tijati giluna ida de majati giluna Masih bukan kasus, sana pun jadi ada transport internasional. Musa memang lama, kau mahu kuyate, sama kuyate, musa mahu kuyate, sama kalau dia nama jadi apa? Ayi, salah di bala, lekera kera dong ini dalai, aku mandi apa seri bukan beni jaga. Jadi musa nyamuk festival. Baba ni koni ijila tabaka gele mama be jamana walai sasa de maka mochoni bi jamala ayo wali ayo koni ni kebo so koni to foye ko wali mo kadumuni di kabwaso ni yere kipari na foloni ko be keshi ekele ni iye na folo nyini ya soro ni de muso kono sera ni maseka di ati bolo de warti moko shini warti ta ini ni metata atari wa kabo aya dia ayo folo jini abanda mene ni eri na foshini sokoma folo sigi nyongon torola yana irishi moder desege na mina mifo ko mana setere kuguruma de konya war body iye de muso konya ke dere war de mohoma aywa ka dumuni duma aywa ka bwaso duma aywa kiu sabona ko kiye komo kama oso ayenda folo nyini de kama ayenda na do de kama ko de muso likere ade war de amakada muga abadi afara sigema abadi afo bebe samake kabe samu de bosamu ko tike kono Canada awo kono ko million gele dira makabe na made awo ko ngakaki ko fle na doni ko me feka akasata ayo mode baba ni ko kini ko nana ina samu wa dira awo baba de bebe feki kasata atomina asaki da ne ko me fasana bebe de la kasete industrielle la amati kisaponda ko dia le ba kufa ko kale teto ko fe ko ka data kalala oni dese tagala maneja tigi muso de ni ko bebe kane landia de ko mo budi ya no fe ka ka fara jere muso ga budi ya no fe ka ka fara jere muso ga aya bebe bebe ba kuma me aka pia to muso jole no akura ere kwa subina ere kwa Pasal udah ni kawari na bulu. Mansur kona deh ni kawari na bulu. Note. Alasan le. Infolola ilabana jamu. Anya damina kabado foka sebima. Barkane domodo, barkane chen domodo. Gababa ni kawari ede. Mamu kuyate de ni kawari. Nimbabe takatade korofura de alaka hinana. Nema foko bali mamu kuyate ya. Mamu kuyate kule bali mai. Mamu kuyate no sorobadi. Sira alabe diki. Alabe twenki yemente nishi. Oh mi wa biduri ya mtuma. Wa binari. Yamu di mo berite. Ayo fani ya na kama. Ayo baka ya na
Aisha jazo na bake me adiara nye. Nyamakala bake me. Adiara nye. Asa kile ni merite. Leda kaba. Oni baba da baba swala bi do mina ngaya leta. Ni jeni yo yana hasiria bala titao. Ni era mu hasiria la itaka gabi. No dara possibilité la uleke. Mo kunde wele kawa la kaja. Aka ko bela chi. Ida baba ni swala ka bolo fieki. Lazima ile swala ka tole ka. Como jadi kabari kamu do kabamu kana adiara nye. Kawabi ni di aku do ma ayo sigibani. Tapi aku dulu di lama mama. Ada yang saya tahu di video lah. Ada yang lain no. Kali kalau balik, dong di dalam mesti. Ada yang ada dia banyak yang banyak yang anak dia le. Balik. Iya nak kama. Mau kena dia mau jodina. Jasa jasa kira. Dia diri kasih lagi. Mama. What are you money? Hey, deep money to so. Baba deh. Jadi atuma boke para femuso saga ke foni sere ko jadi atuma. Dede tara ka obla dede fone. Jadi atuma aya badege blangana 300 euro dine baba desi dema. Ayo, apa? Mbele dode ko chugo. Awak dia orang deh. Abem baru pari so ma abem baru pari ula fa abem baru pari so. Jadi atuma e foni sere ali feminde ni abodi. Ko foni sere ba ali alaso. Awak. Jadi atuma e femedinya be ya be diaranya be nama. Awak be so dia. Blanola. Ami Arabi. Ala ka jati kinyo mo chama e waro ba ka be da segama. Abana. Jadi aja. Dia diri kata saya kira. Kamu didilikai wabi duruni salifuma. Bebe. Nah kita ini tenyere ayatu kasih. Ayam apa bapa ni nak? Abu wele kere nyalo mo amira to udala de. Umu yala punya ada fako amira pu. Amira pu ngakala mo ka wele. Yesara falula. Kasara balula. Manina mo musuduko. Ali tena musudu olu badu aragi. Yesara falula. Kasara balula. Manina mo musuduko. Ali tena musudu olu badu aragi.
didika asara didika bituna didika barika waricha mama bali Bolo babila ya mami tote to bolo jamale Bolo te koma Bolo te kita koma Aramana Dabakana ya mami Ibole Babila ya mami tote to bolo jamale
baba. Ma patron. Omo. La lion. Omo bemi ne fa boni omo chede. Awa. Omo Aisha ja do kono ma war soro wardi. Nin chama mbadi ma war soro. Ake war mi say. Akon ma do ne tezo ide na wala to ibe war da ba. Tezo yede o kan na tantu. Omo John. Jamare Somali. Omo John ne no fa mako fla. Nga kaja lagare anin che dama lagare. Kami alam sado sa name fena. Nanga gerele kuta chama janga duma. Odo de mo yera de. Mo de bi no fa mo valoriser o. Ai wa jere muso masaka warni ko saka amina jatikila kama na fa mo so. Ko ka beso. Mata ali alama beso. Basal fude. Nous me fait qu'il a des dorons ni bebala. Ni ma père ni kama na de gatoy. Ni me mo imiter. Iba ka fembe d'etat. Aka caractère, aka fonisreya, iba beleta. Oh, ni me mo imiter dorong. Iba ka fembe d'etat. Ni tel muso de sen ni no sa ngaya. Era masaka ni emse ki jatiki bla ni ya. Ni le baba ni kone. Vous qu'on a pressé qu'à imiter chaque chose à son temps. Quand me fait là, il va imiter lui de la femme là, lui de la police là, qui de la caractère là, qui de la femme là. Regardez, ni me se fait là, wari dioro ni moke, ma foyero a moke, wari dioro ma ton arrangé quoi, wari il a des petits. Wari dioro, ça pas qu'on arrange jamais, mais wari de bon. Wari fana boyoro kuma to Como ita war to bene parce que nous te sera on il est baba ni to fa ka surate akela sumuna 4h du matin 4h ni ambola basi ko rabe se so kuma mi se kele sera iko fatimi mi ka bala ni ke iko mama ko bla ke ni so kele na sanga ni no hote iko no ya tati baba ni ko na ye fatimi ya ga mi na mi no sabala kana milion kana kana waka mana ama ya na zo kana eni mena kumbe anya de ma foli ka kadina ke iko de la musum besega ni no wonke bama ko be iko ye tanti baba ni ni iko mo fatimi ka sena ya sona mate ni misega ke ni fatimi jabata oto gamte ba mo wa kera mana batikai ala e minda ye wasabo tanti baba ni kanine ni de la neba Nabi fe fongasa tanti baba ni ala kana foi kila tie kono